Ladi de don. Ladi. Mira. Ça va? Somɔgɔw? Ka ɲi bébé. I ka denmisɛnninw? Baasi t'i la? Baasi tɛ yen. Nse. Aw b'a kan? Awɔ, don. Nse. Kɔni baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen. Nse. Awɔ. E bɛ fama ye dɛ. Ala kɛra o ye. Oui. Awɔ. Baasi t'i la? Baasi foyi tɛ yen. Aw b'a kan? N'an dɔɔnin. Mira. Baasi t'i la? Baasi foyi tɛ yen. E ni fama sa. I bɛ yen? Kɔni baasi t'i la? Walayi. Dugu kow bɛ cogo di? Dugu. Ko de bɛ dugu in kɔnɔ wa? Ko Samira. E ye jumɛn de sɔrɔ ka na bi Ladi? Mira. N ko ne Ladi. E Ala. N bɛ sɔn ka ko kɛ ɲina. A bɛ lakale. A daga wuli. I sigi ka lajɛ sa. Sa tutu kuma na. Ne kɛ. Ka to ne ko san ba bɛɛ kisɛ da i tɛgɛ sisan. Ne ko Mira. An tɛ changer ten sa. N b'a dɔn an ye dɔ kɛ nin tɔrɔgɔ in na ten sa. E yɛrɛ Mira filɛ. I b'i i kɔrɔmuso kan yan san joli. I kɔrɔmuso kan yan san joli. Ka tɛmɛ sisi tɛ bɔ. Ne ko Mira e t'i ɲɛ dayɛlɛ sa. I m'a dɔn k'an ye dɔ kɛ tantɔ sa. Dugu sunkurunin bɛɛ de yecogo ka fisa n'an ta ye. Dugu mɔgɔw e yɛrɛ kɔni b'a dɔn anw tɔgɔ bɛ cogo min dugu in kɔnɔ n'a fɔra ko halisa anw de bɛ nin cogoya la ta dugu in kɔnɔ est ce que a ka nɔgɔn? Ladi, tiɲɛ yɛrɛ la i ye min fɔ bi nin ye tiɲɛ ye. A b'i n'a fɔ e kɔnɔko ne kɔnɔko de ye kelen ye. Yarɔ e ko n y'o de fɔ. Ayi ne fana kalikan dɔ ko ye. Ɲinɛ kɔni a bɛ ɲɛ sira dɔ fɛ. Ala ko nin ka lakali de ɲina. Ne kɔni hali ne t'a woloma. Yarɔ. A mana bɛn ni mani mani ye jango i ka se ne kungo kɔnɔ. Ala k'i bɛ ko na ta dɔn. Tigiya ka mobili tigiya ka sanu tigiya wa n bolo mana taa bɛn fɛn fɛn ma n b'o de ta. Hali n t'a woloma. A kelen daga wuli. Kana hésiter de koyi. Kana hésiter. Dangadenya tɛ dɛ. N ko ne cɛ furulenw n b'u tarakili. N mana bɛn waritigi fɛn fɛn ma. Et puis piya-piya ninnu ka di ɲɛsin piya-piya ninnu ma dɛ. Ala e k'i jɔ sa. Mobili da gɛlɛn bɛ minnu bolo. Minnu yɛrɛ bɛ se ka na i sigilen to dɔrɔn k'a compter ka da i tigɛ hali. A non kana bila ka suma I b'a dɔn ne mago bɛ min na. Muso minnu kɛlen don k'u ban k'u cɛsiri cɛw kan. Très bien. Yarɔ dɔw bɛ yen u cɛw kɛlen don ka wariba d'u ma k'u laja. U b'u occuper télé ni fɛnw de la ka cɛ to kɛnɛma ne mago b'o cɛ sugu de la. N b'a minɛ n b'a bugu k'a bila poche kɔnɔ ka n yaala n'a ye. K'a ta tilegan tele de fɛ. Mira n'i sera k'o kɛ. E Ala Mira. An filɛ nin nɔgɔsi min na an bɛ bɔ nin kɔnɔ sa. Ladi ne delila ka kuma fɔ e la ko ma min kɛra. N bɛ n ban de ani n tɛ se o tɛ kelen ye o. Mais n ko ɲina. An bɛ taa la maga maniw na. E Ala ko o fana m'a fɔ. N yɛrɛ natɔ sa i fɛ yen ni dɔ ye ɲɔgɔn kurusi sira la. E Ala a bɛ cogo di? N ko ka match ta n ko a bɛ mariki jumɛn de kɔnɔ? O e Ala ni n y'a f'i ye i tɛ se ka da. N bɛ V8 ɲɛnama dɔ de kɔnɔ. Kana ni kuma fɔ ne ɲɛna koyi. I k'e pewu sa. N bɛ nin tulu bisi. Mira a tɛ foyi kɔ sa. Mais n bɛ min f'i ɲɛna i cɛsiri dɛ kana maloya dɛ. I yɛrɛ bɛ to ka maloya ni ninnu k'i yɛrɛ la so kana maloya. Ayi o tɛ yen o. Ladi an ka ba bɛ wolo fila ɲuman ɲini. Fo ka kɛ de. Awɔ. N ko ɲina f'a ka lakali de. Fo dɔ ka n'i kun b'an bolo de. Ayi dɔ kɛ nin ko ninnu na ten sa. Walayi. Ni tɔrɔgɔ a galomatigiw u b'an nɛgɛ an k'an furu u t'an furu. U t'an furu. A don sen bɔ sen. Min de don an fana bɛ système kura de ta. O de don. Ala ne yɛrɛ de ma foyi faamu Bamakɔ la sisan nɔ. Tiɲɛ ye baara yɔrɔ taga ye. I tɛ segin so tile i tɛ ye tilela fana bɛ bilen ye cogo min na o bɛ sigi surɔfana na i ɲɛ fana i tɛ ye. Walayi fo Zena ka na de ne ka nin ko in da Zena ɲɛkɔrɔ o fana ka hakilina ta fɔ ne ɲɛna sinon ne kɔnɔna fililen don koyi. Cɛ bɛ taa baara yɔrɔ la k'a ko dɔ i ni denmisɛnninw na i tɛ ye. A kɔni bɛ ko dɔ la dugu kɔnɔ sa o n tɛ kɔni bɛɛ tɛ se ka kɛ baara yɔrɔ taga ye dusukasi bɛ ɲini k'an faga e yɛrɛ ye telefɔni kɛ ka Zena wele n dɛsɛlen don k'o ye e Zena mana n'i ti ne tɛgɛ bi a bɛ diya ne ye koyi. Hali n ka telefɔni ɲuman ma na n'a ye portefeuille yɛrɛ kɛrɛfɛ tɛ n ɲɛ tɛ n bolo lankolon na n yɛrɛ dabali banna n yɛrɛ la bi sa. Ni a diyara n ye koyi. Yɔrɔ. A diyara n ye yɛrɛ yɛrɛ de. Mais i nacogo nin fɛnɛ ta portefeuille tɛ téléphone tɛ foyi foyi. O tɛ ko kura ye o tɛ mɔgɔ tɛ fisa ko den kura bɛ gɔyɔ la sa o. O na fɔ. Aa n yɛrɛ sera sira kunna sa. I b'a dɔn i tun b'i wele kun yɛrɛ dɔn. Ee mɔgɔ kɔnɔ fɔɲɔgɔn y'i teri ye dɛ. O ye tiɲɛ ye. Kɔnɔna kasi ni dusukasi min bɛ ne kan n ka so kɔnɔ bi. Ala kelen dɔrɔn de b'a dɔn. Titi. Walayi. A tɔ tora dɔrɔn k'an da ka kɛ kasi ye. Ee bisimila o tɛ hɛrɛ ye. Ee an cɛ kɛ. N'a taara baarayɔrɔ la sɔgɔma n'a ko ne ma k'an taara baarayɔrɔ n ka yɛrɛ fɛ yen ni 0 heure 1 heure tɛ o de y'ala nɔgɔma ne yɛrɛ kuma dɔ la a b'a fɔ k'ale ko baara cayara ale ma k'ale sira baarayɔrɔ la dumuni bɛ bila a ɲɛ cogo min a bɛna ten ko ne yɛrɛ sɔnja kojugu ne tɛ maga dumuni yɛrɛ la yɛrɛ fo kasikuru bɛ ja ne kan na Ee juba fɛ. Ne t'a dɔn a bɛ fɛn fɛn de la baarayɔrɔ in na. Mais a bɛ baara de la koyi. E mana ɲinalen n ka portefeuille ni n ka pochette kɔ. Dagawuli walayi ne ta ka jugu n'i ta ye ne sɔnkun filɛ sisan nɔ a sigilen don tasuma de kan estomac mɛnna sisan nɔ walayi o bɛɛ lawulilen don sisan ka jɔ kala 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 ne furu mana kalaya walayi fo fiɲɛ bɛ tigɛ ne na. Cogo di tan. Ne ɲininka o diyara n ye i ka cɛ he i ka cɛ bɛ ko kura de la. Ee ala i fana. Ni n y'a f'i ɲɛna ne bɛ tile 3 jalen kɛ ne n'i ka cɛ ne tɛ da ɲɔgɔn kan est ce que i bɛ da o kuma na. Ee walayi bɛ k'i ta fɔ ne ta ye nafila seli a ko la. Tile 3 jalen 3 jours ne n'i ka cɛ an ɲɛ tɛ ɲɔgɔn ye appel yɛrɛ kɔni tɛ n b'a wele répondeur direct o n'a ka avis jiginna n kun ni n y'a wele dɔrɔn a bɛ tila k'a faga tuguni ka tɛ titi dɛ walayi cɛw bɛ musobakɔrɔw de bolo musobakɔrɔw kɔni ne kɔni dalen b'o de la. Kana fɔ ten an tɛ nin ko in ɲɛɲini ji ɲɛma jɔlen na n'an ma hakili sigi ka nin ko in ɲɛɲini e e bɛ se k'i ta fɔ ten ne cɛ tɛ sɔgɔma sa. E ko ten yan. Kana da cɛ la. O fana ye tiɲɛ n'o tɛ ne ta in kɔni kelen. Ne Zena tɛ da cɛ la tile kelen cɛ mana diya ne cogo cogo ne tɛ confiance da i kan ne b'a yira toujours a mana min kɛ n pɛrɛnnen don n'o ye o de kosɔn a tɛ Ne yɛrɛ bɛ ka n ta fɛ yen nɔ k'e bɛna ne dɛmɛ e bɔra n'i ta ye ne yɛrɛ ma ɲinɛ. Ne y'o de f'i ye sa n ko ne ta fɔ sa n k'i bɛ ɲinɛ ta kɔ 3 jours n'a tɛ ɲɔgɔn ye appel kɔni tɛ. I b'a dɔn nin ye min ye sa an b'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma de an bɛ wuli ka bɛlɛnin yɛrɛ de kɛ ni ko min don an k'an sɛgɛsɛgɛ k'an bolo da kisɛ kan. Yɔrɔ de. N'o tɛ kɛ dusukasi b'an faga an siso. Cɛ b'i bolo. MG de yan. MG. Ah tiɲɛ na nin ye yɔrɔ ɲuman ye. Yan y'an bisibagatubagatɔw ka A fɔ an tɛ yan na yɔrɔ ye. ye. An jimiyɔrɔ ye. E bɛ bi da. N'an wuli. Yan sɔngɔ fisaya dɛ. Ladi. Ladi. N'an kun ma bɔ ka bɔ bi ka n'an sigi yan dusukasi bɛ ɲini ka ne faga so kɔnɔna na. Ee cogo di Mira? Ee ni ne ye n da ka n yɛlɛma yan fɛ a tɛ ɲɛ, ni ye n da yan fɛ a tɛ ɲɛ. E ɲɛ bɛ anw ka gɛrɛnaden jumɛn na bi ko min t'a cɛ so? E ɲɛ b'anw ka gɛrɛnaden jumɛn de la bi ko min tɛ furu ye? Ee Mira. Ee Mira. Ne ɲɛna ko dusukasi bɛ n kelen dɔrɔn de kan. Walayi dugu in kɔnɔ yan. Dugu npogotiginin bɛɛ ye cogo ka fisa n'an ta ye. Ok. A musomisɛnnin bɛɛ ye cogo ka fisa n'an ta ye. Ne ko an ye mun kɛ Ala la? Ɲininkali gɛlɛn dɛ. An ye mun kɛ Ala la? Mais an k'an ta to Ala ma. A mana mɛn cogo o cogo don dɔ an ka alamisani kelen de kɛ Ala la. An ka jɛ an k'a di Ala ma. Ladi, i ma fosi fɔ ni tiɲɛ tɛ. Nka ɔhɔ merci, awɔ a diyara n ye. Nka i b'a dɔn min fana bɛ yan, tiɲɛ fɔ n teri ye o tɛ teriya sa dɛ. O tiɲɛ jumɛn ye? E yɛrɛ ka jateminɛ, est ce que anw fana ka nin furubaliya, est ce que ɲɛnawoloma t'a la? Ah a ko o tun b'a la dɛ. Barisa bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko mɔgɔ ni jɛlen don wagati min ko y'a yira wagati min. Ladi, ne kɔni ma dɔ wɛrɛ f'i ɲɛna, cɛ bɛ nin ɲɛsin ne ma sen na k'i bɛna ne Mira furu, hali n'i kɛra namarani ye ne bɛ taa. Ee Mira ne ko ne ko Mira n'i ko cogo o cogo ne yɛrɛ b'i bɔ nin ko in na dɛ, parce que n'an ma ɲɛnawoloma in dabila an bɛ sɔn ka dɔɔnin sigi faso la dɛ. An bɛ sɔn ka dɔɔnin sigi dɛ. An k'a kɛ walahi Mira i ye kuma min fɔ tan de don. Ni cɛ nana nin sigi ne Ladi tɛ ɲɛnawoloma tɛ di yɛrɛ. Yɔrɔ. Walahi. An ka da hakili jagabɔ dɛ. N'Ala sɔnna. Adamadenya yɛrɛ de ye hakili ye. N'o taara k'i to i kɛra fu de ye. Walahi parce que muso in mana kɛ cogo o cogo ko cɛya b'i la sara b'i la n'i ma furu sɔrɔ fu tɛ yan. Hali n'a y'a sɔrɔ san cɛw bɛɛ ka je t'aime je t'aime bɛɛ tɛ je t'aime ye. Ni min kɔni nana ko furu Ladi an ka taa dɛ. Ee sogo sogo. A mana k'a sugu sugu. Walayi. N'a kɔni ko ko furu an k'an kun don. Ee ka ɲi tan sa. N'Ala sɔnna. Awɔ. An bɛ taa o sira fɛ. An ka ji dɔɔni min. Tiɲɛ na nin si in ka di. Ka di. Ee non nin si in nin ye si duman ye. Awɔ. Ayi an kɔni yan y'an jigi yɔrɔ ye. An bɛ to ka n'an yɛrɛ lafiya yan. Walayi ee non. Mira, tiɲɛ don sisan je t'aime bɛɛ tɛ je t'aime mais n bɛ min f'i ye k'a di cɛ mun mana na k'a ka je t'aime f'i ɲɛna Mira kan'a bɛɛ kɛ k'i b'a bɛɛ labila. A bɛ se ka kɛ e yɛrɛ n'i ka muso fɛrɛ la n'i y'a tigi dɛrɛ a bɛ kɛ furu ye wa a tɛ kɛ furu ye. O fana bɛ se ka kɛ. Ayi o bɛ se ka kɛ tɛ dɛ, i b'a tigi dɛrɛ k'a don ɲɛnawo fɛ n'o kɛra furu bɛ na wa a tɛ na. A bɛ na. Kan'a bɛɛ labila k'a fɔ ko je t'aime je t'aime bɛɛ tɛ furubaga ye. A dɔw ye furukɛla ye dɛ, a dɔw ye furukɛla de, kan'a bɛɛ labila dɛ. Ne kɔni ne ma dɔ wɛrɛ dɔn hali ni min nana ko je t'aime sisan sisan walayi ne t'a labila. A bɛ se ka kɛ furu ye. N bɛ kelen f'i ye. Awɔ. Kan'a je t'aime bɛɛ labila. K'a fɔ ko cɛ mana fɛ e ɲɛna ko je t'aime e b'o labila. Mira kana kɛ tan a bɛ kɛ ten tɔ. A bɛ se ka kɛ furukɛlaw b'a olu mɔgɔ ninnu cɛ la furukɛla b'u cɛ la parce que n'i y'a bɛɛ labila e sago ye min ye e t'o sɔrɔ. E b'a bila i kunna de ko ninnu bɛɛ ye je t'aime kɛla de a si tɛ furukɛla ye k'a sɔrɔ o tɛ Mira. I kana ɲinɛ o yɔrɔnin kɔ dɛ, ni min nana ko je t'aime a lasigi i ka hakilina ɲini k'a dɔn, i k'a dusukun ɲini k'a dɔn, i k'a bila i ɲɛna o da fɛ n'o kɛra furu bɛ na. O ye I y'a tiɲɛ mɛn? O ye tiɲɛ. Kana bɛɛ labila ko je t'aime de, i y'a mɛn? Ne kɔni, ne ma dɔ wɛrɛ dɔn. Ni min nana ko je t'aime, k'a fɔ ko n b'i labila, e ni ne sɛbɛ kelen, kana a tigi labila de, i y'a mɛn? An bɛ taa o sira fɛ, i y'a mɛn? Ladi, i ma fosi fɔ ni tiɲɛ tɛ.